Mali fintigilakaw olu ye banbagaci wale mɔgɔw gɛn ka bɔ lolonin dugu kɔnɔ walasa dugudenw bɛ se ka segin. An balima aw bisimila an malakcu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi kibara nun b'an bolo ka da kulo kan o de ye loloni ni ale bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la. Mali ni Côte d'Ivoire jamana o sira kan. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko alamisa tɛmɛlen ka na jumadonna banbagaci wale mɔgɔw olu kun jiginna lolonin dugu kɔnɔ ni ka tiɲɛli caman kɛ yen nɔ. Duguden dɔw ka seereya la olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ ko nin cɛ marifatigi ninnu u bɛ tan ka segin kɛ lolonin dugu kɔnɔ ko ka kangarida kɛ olu ye ko u bɛɛ lajɛlen ka dugu bila. Dugudenw olu kɔni tora kɔnɔlafili la ten fo ka na alamisa tɛmɛlen se ka taa bila juma la. Novembre kalo tile 13 ka taa bila a tile 14 na. U dolen dugu kɔnɔ kɔni maa caman olu bolila ka bɔ dugu kɔnɔ. Nka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sijɛlamɔgɔw ye olu kɔni tora dugu kɔnɔ ale ni banabagatɔ gɛlɛnw ani dugu donso olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tora dugu kɔnɔna la yen nɔ. Cɛ marifatigi ninnu kɔni donnen dugu kɔnɔ donso olu kɔni ye u jɔ u ɲɛ a kɛlɛ kɔni ganna kosɛbɛ. Donso dɔw kɔni bɔnɛla u nin na. Cɛ marifatigi ninnu u ye tiɲɛli caman kɛ lolonin dugu kɔnɔna la. Sabula u ye dɔw ka butigi jeni ka taa dɔw yɛrɛ ka du yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jeni ni ka tila ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɔnɛ u nin na mun tɛ donsow yɛrɛ fɛnɛ ye. Sabula k'u y'a kɛ muso minnu kɔni bɛ yen nɔ ni burumusi tɛ u la i n'a fɔ u kɛlen bɛ k'a laɲini cogoya min na ko u ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin olu caman ma. O hukumu de kɔnɔna la Mali finitigilakaw olu wulila ka cun loloni nin dɔgɔfurancɛ in na sibiridon ka taa bila kari la. O kɛra sababu ye cɛ marifatigi ninnu u caman bɔnɛla u nin na Mali finitigilakaw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ loloni. O hukumu kɔnɔna la fintigilaka ninnu olu wulila ka se dugutigi bulon na ni ka taa foli kɛ duguden minnu bɛ yen nɔ olu la ale ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin donso minnu ni tora faso kumabɔli la ka ɲɛsin olu n'u somɔgɔw ma. Ni cɛ marifatigi ninnu de ka wulikajɔ kama tajiko o yɛrɛ gɛlɛyalen don Mali fan bɛɛ kɔnɔna la. Sabula u ɲɛtana kɔni de ye taji citerne ye ni u ma tasuma kɔni wuli a la. U ka laɲini kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ni ka se ka loloni minɛ. Wala ni o kɛra u kun bɛna fangaba sɔrɔ kosɛbɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana sira kan. O sababuya la fɛn kun tɛ se ka don Mali kɔnɔ u ɲinama. Nka an bɛ waati min na i ko sisan ni cɛ marifatigi ninnu kɔni u caman bɔnɛla u nin na minnu sera ka boli fɛnɛ olu fɛnɛ taara. Nka basigi o kɔni bɛ ka segin lolonin dugu kɔnɔ dɔɔni dɔɔni sabula cɛ caman bɛ yen nɔ olu seginna ka na musow olu yɛrɛ fɛnɛ caman bɛ labɛnna ka segin. An balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.